Manden cɛ ani manden muso muru ni karamɔgɔ somaw ni donso aw minnu bɛ manden kɔnɔ ani aw minnu bɛ manden kɔ ka kuma kelen kana balaba sisan den toro yirijugu feere tɛnɛn den toro yirijugu la dɔ cani bilen ka gorongo bilen fara biriki a dankisɛ dan kumakisɛ kumaba den k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw barikada ala ka bato minɛ ala ka hinɛ taabɔ la ala ka yafa k'u ma an bɛna video kɛ bi video jamana ko don an bɛna an ka video kɛ bi jamana ni gosira jamana ni na I gosira jamanadenw na ni gosira jamana ɲɛ la I gosira jamanadenw na ni gosira jamana tɔgɔ la I gosira jamanadenw na jamana ko a sɛbɛnmanba an bɛna kuma o de kan bi parce que o ye jumɛn o de ye sɛnɛ ye bamananden mana ko o ko minɛ dabakala k'u kɔ I malo ko b'i bolo bilahi talahi bamananden mana ko o ko minɛ dabakala k'u kɔ I malo ko b'i bolo ok boji bɛ dugu de ɲigin boji tɛ binkɛnɛ falen sibiri ni jibril nin bɛɛ dabirilen don cɛ barakurunba o kana kɛlɛ kɛ k'ale tɛ muso foloman furu muso foloman kana kɛlɛ kɛ k'a tɛ furu cɛ barakurunba ma bɛɛ ta ye kuru ye ok bɛɛ ta ye kuru ye donc bi an bɛna kuma jumɛn de kan n'i ye san 100 kɛ ala deli la n'i ye jinɛ ye don min I b'a dɔn k'i ka duwawu minɛ la mais waritigi ka bɔ i y'a faamu wa waritigi ka bɔ mɔgɔ ye o ka fisa jinɛ ka bɔ ye I y'o faamu parce que bi bi in na bari ni Gambi ka bɔ ye o ka fisa jinɛ ka bɔ ye donc alhamdulilahi rabbil alamina an bɛna an ka video kɛ video bɛ kuma jumɛn kan o de ye sɛnɛ ye n'i ko sɛnɛ I ko mɔni n'i ko mɔni I ko baganmara n'i ko baganmara I ko jidi n'i ko jidi I ko samiya n'i ko samiya I ko hɛrɛ n'i ko hɛrɛ I ko wasa n'i ko wasa I ko nisɔndiya n'i ko nisɔndiya I ko alhamdulilahi sɛnɛ ko an bɛna kuma o de kan
manden cɛ ni manden muso muru ni karamɔgɔ bi an bɛna kuma mun de kan Mali sɛnɛko la o de ye engrais ko ye ɲina engrais ma sɔrɔ mun sɔrɔla an ma bɔli kɛ alhamdulilayi an bɛna engrais ko ɲɛfɔ engrais yɔrɔ diɲɛ kɔnɔ guerre wulilen Irisiw ni Ukraine ka kɛlɛ la diɲɛ fɛn bɛɛ an y'a dɔn o de la ko fɛn bɛɛ bɛ dilan Ukraine an y'a dɔn o de la ko diɲɛ y'a faamu marifa bɛ dilan Ukraine an kun t'a dɔn avion bɛ dilan Ukraine an kun t'a dɔn kɔgɔ bɛ dilan najini fiyɛ laurier popari datu y'o faamu kolon ni kolonkalan an y'a diɲɛ fɛn bɛɛ jaa bɛɛ bɛ dilan Ukraine de mɔgɔ si kun t'olu dɔn ɔ engrais jaw fana o bɛ dilan Ukraine de an kun t'o dɔn koyi alikama bleu o bɛɛ bɛ dilan yen bila hali mɛlɛkɛ dilan usine jaw kun bɛ Ukraine ɔ sisan ni kɛlɛ nalen o bɛɛ an mago bɛ jɔ fɛn o fɛn na y'a sɔrɔ o bɛɛ bɛ bɔ Ukraine donc o tɛ anw kelen tubabuw b'o la nanzaraw b'o la kulobulonw b'o la farajɛw b'o la ok ɲɛ juru caninenw chinois mɔgɔw olu de bɛ wele bamanankan na chinois ni japonais ni coréen ani thaïlandais olu de bɛ wele ko ɲɛ juru caninenw ni mun tɛ chinois dɔ bamanankan na chinois ye ɲɛ juru caninen n'i ko tubabu américain tɛ tubabu ye tubabu o bɛ fɔ français ani portugais olu de bɛ wele ko tubabu ok donc kana balaba don bon Mali kɔnɔ sɛnɛko kɛra ko dɔ ye diɲɛ ko ko ni ala bɛ fɛ a ka ɲɛ jamanadenw bolo ala b'o ɲɛbaga de bila o ɲɛfɛ ala tun bɛ fɛ Mali mɛnna dingɛ kɔnɔ Mali mɛnna sɛgɛn la Mali mɛnna ɲani na Mali ka ɲani ɲɛmɔgɔntanya de kun don Mali ka ɲani jɔ ɲɛmɔgɔ jumɛn bɛ se k'i jɔ i place la o de kun b'anw na ala nana n'o ye ɲanga kɛ Asimi Goïta ni fanga bɛ ɲɛ masakɛ bolo ala bɛ mɔgɔw de bila ka na masakɛ ni minnu bɛ baara kɛ i n'a fɔ Choguel colonel cɛ 5 Moribo i y'o faamuya wa ani Ablaye ninnu ani Diop ninnu ala b'o mɔgɔw de bila parce que n'i ye diɲɛ équipe ɲuman fɛn o fɛn ye ballontan na k'a ye coupe ta i bɛ taa sɔrɔ joueur kelen tɔgɔ bɛ ka fɔ mais i b'a sɔrɔ équipe bɛɛ de ka ɲi o san parce que joueur ɲumanin kelen ani équipe ɲuman b'an bolo olu tɛ kelen donc ala bɛ ɲɛmɔgɔ dɔ de bila ka na ɲɛmɔgɔ min n'a bɛ o ni a ka jama dɔ bila ka na faso kanu ni faso baara ala b'a ɲɛ u bɛɛ bolo ok donc diɲɛ y'o de ala nana ni Asimi colonel cɛ 5 ye ka na ni ministre ɲumanw ye o don fo ka n'a bila bila tare o don fo ka n'a bila bila diɲɛ don o don jamana bɛ tɔgɔ kura sɔrɔ diɲɛ don o don ala bɛ fenêtre kura yɛrɛ jamana ye diɲɛ don o don donc alhamdulilayi jamana binna dɔn jamana bɛ ka wuli dɔn tɛ tɔ to foyi la o kama walijukɛ dɔ tun bɛ yen a taara kalan na karamɔgɔ bolo a ye san 2 kɛ a ma se bisimilayi arahmani arahim alhamdu a ma se ka tɛmɛ o kan a nana san 6 kɛ a bɛ ka kuranɛ durusu a ma se ka tɛmɛ bisimilayi arahmani arahim alhamdulilayi a ma se ka tɛmɛ o kan donc a bɛna se san 8 na a yɛrɛ wulila k'a ka ɲi k'ale ma dabɔ nin kama k'a nin t'ale ka baara ye k'a bɛ segin ka t'u ka dugu la a taatɔ u ka dugu la a nana sɔrɔ musow bɛ ka ji bɔ kɔlɔn na i y'a faamuya donc a ye juru bila kɔlɔn kɔnɔ muso nana ka juru minɛ a la jurukisɛ belebele k'a sama ka bɔ n'a ye mais jurukisɛ belebele in a nana ye jurufilen bɛ siri yɔrɔ min na n'a bɛ sama o nana dun ka dun ka dun a tɔ ye fitinin n'a tɛ ɲini ka tigɛ mais juru tɔw ka kunba a ko muso ma ko nin juru de dunna tantɔ a muso ko nin kɛra kuma jumɛn muso ko dɔɔni tɛ tɔtɔ foyi la k'a sira dɔɔni a ko ne ni juru sira fo k'a ban donc ale sera bisimilayi arahmani arahim na n'ale seginna ka taa dɔɔni ale na s'a tɔw la a seginna ka taa karamɔgɔ fɛ yen a ka san kalan kɔnɔ a ye kalan daminɛ fo ka taa kalan ban a sera bisimilayi arahmani arahim alhamdulilayi rabil alamina a wolola fo ka taa sa a ma mɔgɔ si a ma fɔ diɲɛ fɛn foyi la ko ala m'o ɲa ye donc dɔɔni tɛ tɔ to foyi la engrais ko Asimu nana ministre nana an bɛ ministre jumɛn ka daganda la bi o de ye ministre Modibo Keita ministre de l'agriculture sɛnɛ ni mɔni ni baganmara o ministre an b'ale ka yɔrɔ la
ministre toche chaman be ka taka ministre in segere kalabancia chaman be ka taka ministre in segere awba do jamana in kono ni place dira mogo ma yoro na barate don ka ko yoro la ali asimo nana wakati muna ngu wulila kama ko zero do fu koro di o kun ya ko ibe banda u fanga wakati na ngu ma akili sura ngu ma asimu nu bale ka boy donc olu ni dusu nana bi olu bi ka jamana jo na ngu ma tan don doluma isa ngu ba sura anyo olu ge mogo shiti se kana bi ya fa ka barake bi resultat ka soro bi ni den wulula ntene ka yere soro ni den wulula lundi ka yere soro mardi be sa mercredi o kuma e nana munu soro ante ka nyina e ga wulu lundi ka yere soro mardi o kuma e be sa mercredi o e nana munu soro o kuma ante ka nyina OK donc alhamdulillah rabbil alamin donc ministre nana anana mun ke folo ministre ou me deli ka 15 milliards suspension mais 15 milliards de comédie ministère na pour que kase ka nogo ko ñenabo donc asimu nana ka ke 17 milliards o 17 milliards 15 milliards wakati o ya soro la kelema wuli Ukraine donc 15 milliards kumbe munye 17 milliards tise ko nya parce que dien fin be gela donc 17 milliards mun yasimi et 15 milliards ni asimi ke 17 milliards a jatemine a embarco kera anka CDAO ya balabala ondala Union africaine ya balabala ondala Uni ya balabala ondala Union européenne ya balabala ondala djebe ya balabala ondala donc jakwai mu be delicati do faraloka mais mu faraloka obebe mema 15% gouvernement beau d'état 85% Sénégal yere bota donc ministre nana muke parce que mogo mun ba ka bara do ko ministre munu be deli ka engrais di yoro batigu engrais di la baw ya fama ministre olu wele o engrais di la baw olu e joni ya fama tokuna no ye seku nantume sedu nantume tokuna ani jajeba ani dugure yo fama olu de be deli ka engrais di bebo olu de do ala maintenant ayo olu wele kana ku kana ka kuma olu nana mun fofolo ku tise ka barake ni gouvernement ko fo olu ga war koro ka sara u ka juru koro ibe kani atete ni tekuna ni tekne ni kmete kmeni Sunjata Keita ba de po wakati war koro ko fo ko lu sara e ministre be muneke way état continuité de l'eau mais ni gelea be état kan ko do be bla yo fama ni gelea be fanga ka wakati muna ko do be bla ka wakati do kono parce que mishibe jeli to ala ka nonobo OK mishibe jeli to ala ka nonobo donc olu ko comme olu de donner nous donc ministre ko a war koro nunu olu tise ka sara folo mais ambeta doni awbe dominer ambe continuer awbe dominer ambe continuer donc ou wele la erreur ko papier madoluma ko papier madoma bon ministre dunga ministère la na ka document na ka papier a dafale na ka prévu bébé présent bolo olu ko kolutena donc ministre ye mun ke san ministre ye mun ke ko juguni fla doka usandoyo et monopoly de kumbolu bolo yo fama wa ministre fana marché daele be olu de kun ancien ye olu de kun fournili ke ya fama wa olu de kun fourni mogo fourni et engrais la ni bebo olu don yo fama wa tokuna sedu nantume jajeba ani dugure bebo olu de don donc ministre fana comme ou maçon ministre fana marché daele monopole te mogo bolo ka marché daele be dama kakala est-ce que te ministre jodi an tien fo nyoy na ki oui ministre jodi maintenant ça ou bana ma ou bana ça ou munge o ya sorola ni ya jate mine jajeba nyono marché de kume jajeba bolo bon ya fama wa nyono o de kum marché be jajeba bolo ministre nana nyono mine jajeba la ka jajeba bla kana segu OK dugure segu marché de kume dugure bolo ay dugure bla ka ta nyono o ye muye ebe deliga ke bebe do ake boy no ka te bla yoro wore o tigi kana no e ga yoro mi shweni koromunu kumeke yurugu koromunu kumeke kalabancia koromunu kumeke o de bana o ministre joye
Donc ça ouais mon gars parce que milliard 15 milliards mon dit olu be ta kata engrais ta ya famia wa ube engrais ta ko pourcentage mbola ube ta kata papier di Sénégalaw ma ka tla kana ni Sénégalaw ko wari ka kana ni Sénégalaw to ko kana nu yere ka nu olu yere ka société to ko kana ni Sénégalaw to ko ube ta kata papier bla bangi la ka warta yo famia wa kata fitini di Sénégalaw ma ka tla kana ni Sénégalaw ta donc olu de Sénégalais olu de engrais free la wa olu de ba bénéficier o be bien o te bien hey dugumene te kulusi siri mais dugumene be kulusi foni billahi ta'ala dugumene te kulusi siri dugumene be kulusi foni musobakoro te kulusi jala siri mais musobakoro be kulusi jala foni musobakoro te kulusi jala siri mais musobakoro be kulusi jala foni donc est-ce que ni o fana kɛra san ni olu fana nana wuli k'olu bina ko wɛrɛ de kɛ kana ko wɛrɛ de maniganse olu bɛ taa wari di jɔnni ma k'o tigi ka kuma Kiliman Danbɛlɛ ne bala y'a fɔ ɲɛna Kiliman Danbɛlɛ professeur tɛ Kiliman Danbɛlɛ y'a ka kalan daminɛ Banwele la anw ɲɛna Kiliman Danbɛlɛ taara ka taa formation dɔ kɛ Canada Kiliman Danbɛlɛ nana k'a kɛra professeur ye ne y'a fɔ aw ɲɛna a ye kalan kɛ Canada école min na n'a diplôme b'a bolo ma formation fɔ dɛ ka taa formation dɔ la o diplôme kan a ye kalan kɛ Canada école min na n'a diplôme b'a bolo n'a bɔra n'a ye don min tɛ kuma Kiliman Danbɛlɛ o ye tiɲɛ don Kiliman Danbɛlɛ yɛrɛ e m'o bin ne yan tiɲɛ bɛ dogo a ma n'anw sɔrɔ yan a ma taa k'anw to yan a ma wuli k'anw to yan a ma bin k'anw to yan wa a ma na k'anw to yan wa a ma taa k'anw to yan wa est-ce que kalan min b'a la o bɛ anw na wa parce que anw b'a ni tiɲɛ de cɛ ni tiɲɛ bɛ kɔrɔ ale bɛ jɛ n'a bɛ kɔrɔ a bɛ nugu n'a bɛ kɔrɔ a bɛ briller n'a bɛ kɔrɔ a bɛ valeur sɔrɔ ni nkalon bɛ kɔrɔ nkalon bɛ bin ni nkalon bɛ kɔrɔ nkalon bɛ nagasi ni nkalon bɛ kɔrɔ nkalon bɛ démodé ale démodé da Kiliman Danbɛlɛ bɔrɛni bɛ biri a kun na kuma ma a kun bɛ ka lamɛn bi est-ce que hali n'i y'a kun bila filafilamanani bɛ girin a la filafilamanani tɛ biri a la a kun na i y'a faamu fɔlɔ service de renseignement de tun b'a minɛ est-ce que hali bi simple policiers b'a minɛ wa fɔlɔ policiers de tun bɛ bali olu de tun b'a minɛ mais bi na est-ce que hali pieds bɛ bila k'a minɛ fɔlɔ a tun bɛ wele ka taa brousse kɔnɔnaw la bi na est-ce que a bɛ ka wele hali quartier kɔnɔnaw la wa parce que ale de yɛlɛmana sinon Mali b'a place la depuis ala ye diɲɛ da diɲɛma yɛlɛma diɲɛ kɔnɔ mɔgɔw de yɛlɛmana sinon tile bɛ bɔ a bɔyɔrɔ tile bɛ bin a binyɔrɔ Kiliman Danbɛlɛ donc ni e bɛna mun de fɔ sɛnɛko la e bɛna mun de fɔ an ye sɛnɛko la mais i dadi e bɛ mun fɔ an ye sɛnɛko la e de nana prita i ko e de ye daba i n'a fɔ e de fɔlɔfɔlɔ ye daba créer Mali la pa i ta bɛɛ kɛra bloc ye ok parce que kɔrɔtɔ ala ma a bɛ na ni guajɔ ye sinon ni tile binna suma b'a wolo la ok non ni yɛlɛ lumière tile tɛ yan i y'a faamuya wa sinon ni tile binna suma b'a wolo la ok donc kɔrɔtɔ ala ma o bɛ na ni guajɔ ye sinon ni tile binna suma b'a wolo la e bɛna mun fɔ sɛnɛko la e bɛna mun fɔ ministre ma Kiliman Danbɛlɛ ne kun y'a k'a kɛcogo la ministre in filɛ ne place min na e kun y'a ka bila mais i tɛ bila parce que a dɔnni t'i la koyi i y'o faamuya wa kuma bɛɛ bɛ fɔ mɔgɔ kɔfɛ f'i da bɔ n ka kuma na bon n'u taara ka taa fɔ k'u bɛna bɔ ni mɔgɔ dɔ ye Arasa DJ Okocha Tete Kuleden Bacili mɔgɔ bɛ Arasa lamɛn Dakumani da bɛɛ si mɔgɔ bɛ Arasa lamɛn Arasa dalakan tɛ i ko ɲinti yan a dilanbaga b'a dɔn wo b'a la feerebaga b'a dɔn wo b'a la sanbaga b'a dɔn wo b'a la donc ɲinti sankun ye a wo ko ye Arasa kuma kama ko a bɛ ka kuma a lamɛnbagaw b'a dɔn a bɛ nkalon kan i y'a faamuya wa a kumatɔ a yɛrɛ b'a dɔn a bɛ nkalon kan a lamɛnbagaw b'a dɔn k'a bɛ nkalon kan i y'a faamuya a défendbagaw b'a dɔn k'a bɛ nkalon kan donc o sigira dabiri point com la o tɛ dabiri anw da la Arasa aw ma ye n'a kumana diɲɛ b'a lamɛn bi na i bɛ mɔgɔw sara de walasa k'o kumakan lamɛn n'a ka grand émission bɛ kɛ i y'a fɔ mercredi ni soso panna i b'a mankan mɛn Bamakɔ bi na mɔgɔw bɛ ɲininkali kɛ ko ne ko a y'a dabila wa a ma dabila Arasa o ye mun ye danga o ye mun ye halaki o ye mun ye janfa o ye mun ye kalabanci o ye mun ye
kalabanci kalaban dogojola ala te jamana ta k'a di mɔgɔ ma san 3 kɔnɔ bila ala te diɲɛ tugu cɛsi kɔ ni barika b'i la ka diɲɛ bɔ i ko san 3 kɔnɔ ala te jamana kelen bɛɛ sɔn mɔgɔ ye diɲɛ kɔnɔ san 3 kɔnɔ ni barika b'i la bila o san 3 kɔnɔ ko ala k'o minɛ i la ala te tɔgɔ d'i ma san 7 kɔnɔ k'a minɛ i la san 7 kɔnɔ ala te jamu d'i ma san 7 kɔnɔ k'a minɛ i la san 7 kɔnɔ mais billahi talahi ni danga b'i kɔ ala bɛ jamana d'i ma san 1 kɔnɔ k'a minɛ i la san mun bɛ d'a kan buwa b'a bila y'a fɔ o wagati ani bi cɛ kɛra buwa tɔgɔ yɛrɛ buwa bɛ histoire la ni arasa ye buwa ko kibaruya bɛ mɛn ni arasa ye bube ko kibaruya bɛ mɛn ni arasa ye billahi talahi moribo kile histoire bɛ mɛn ni arasa ko ye o tɛ danga ya ne m'a f'i ye ko danga bi quoi a tɛ dɔn ko danga bɛ mɔgɔ si kɔ ni ala m'i bila diɲɛ bɛɛ ɲɛ ma ka tila ka i ka tila ka diɲɛ bɛɛ ala b'i bila diɲɛ bɛɛ ɲɛ i ka tila ka kɛ diɲɛ bɛɛ kɔ ala b'i yɛlɛ diɲɛ bɛɛ sanfɛ i ka tila ka bi diɲɛ bɛɛ dugu ma o de la a bɛ dɔn ko danga b'i kɔ depuis don min na n'i ko ne ma ko CDR sigili ko ba ko tɛ k'i tɛ taa bɔ mɔgɔba ye ne ko n ko dangaden don bi bi in na i banna dɛ ka taa bɔ minnu ba ye i filanw i kɔrɔw i tantiw i tɔntɔnw y'a faamu olu de bɛ taa bɔ o tigiw ba ye k'a sɔrɔ hali u n'a ma jɛ ɔ e ta bɛ min bi ne ba tɔgɔ bɛ fɔ n'i ba ye ne ba dɔnnen don n'i ba ye parce que i ko ko i ta tɛ ba ko ye n'i ye cɛbakɔrɔw fara ɲɔgɔn kan ka ba ko bɔ la o ko kɛra dangadenya ye manden a t'i bolo ye i ma taa kɛ Barça supporter ya a da bɛ ja Barça la wa a bɛɛ ni ala ni kira cɛ Barça bɛ défaite kɛ ɲina parce que sarakaden de bɛ k'a supporter n'o ye Arasa ye cɛ o cɛ bɛ Barça la a bɛɛ ka bɔ Barça la a bɛɛ ni ala ni kira cɛ hali n'i ye Pele ni Zidane i ka Pele bila a ka forme kɔrɔ la ka Zidane bila a ka forme kɔrɔ la ka Ronaldinho k'o bila a ka forme kolo la ka Pele bila forme kɔrɔ la ka i y'a faamuya wa ka Jean-Michel Platini k'o bila a ka forme kɔrɔ la i y'o fɔ a ka Bakɔrɔba Jugé Touré k'o bila a ka forme kɔrɔ la Ablaye Traoré Ben Badi k'o bila la Issou Falkou Fofana k'o bila a ka forme kɔrɔ la ka Sagan Cissé bila a ka forme kɔrɔ la Amadou Pathé Vieux Diallo k'o bila la Essad Kalokani k'o bila a ka forme kɔrɔ la Biter Patante Cheikh Diallo k'o bila a ka forme kɔrɔ la i y'o faamuya k'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i y'o faamu k'o di Barça ma u b'u bu dɛsɛ bi parce que Arasa bɛ ka Barça supporter saraka din donc ministre ye mun de fɔ ministre ye baara kɛ ni hakili de donc Asimu ka ministre minnu ka olu bɛ tanu Asimu ka ministre minnu bɛ ka baara kɛ an t'anw jɔ tete kulodenw ni nantan kulodenw kana k'u b'o bin i y'a faamuya wa Seru n'a tun bɛ an t'i dɔn koyi an tɛ i y'a faamuya n'i ye baara kɛ anw b'a fɔ n'i binna anw b'a fɔ Tokunda i y'o faamuya wa hey anw tɛ Badalabugu Roger Mila ye dɛ anw tɛ Mamutu Digo ye anw tɛ Badalabugu Roger Mila ye anw bɛ pɔn tigɛ cogo min an ja i y'o faamuya wa Seru Nantume i y'a faamuya an y'i dɔn k'i tanu k'i tɔgɔ mɛn anw fɛ a daminɛla Badalabugu Roger Mila de ka ko la Roger Mila o yɛrɛ taara fayiti la Roger Mila an y'o labɔ Roger Mila o ka pɔn tigɛ depuis o dabilala i m'a ye jamana bɛ ka basigi Mamutu Digo kana pɔn tigɛ dɛ a bɛn ala ni kira cɛ kana pɔn tigɛ i kan ka taa bɔ mɔgɔ mɔgɔ i ba kɔ a bɛɛ sara k'a ban ok i kun taara i dara ba ka banni de la a banna i ka mɔgɔ si tɛ yen bilen ni mun sara an b'o su ta y'a fɔ ka ba tigɛ ka na i ka o su fo ou bien an b'o somɔgɔw ta ka ba tigɛ i k'i ka foli kɛ kana pɔn tigɛ a kɛ ala ni kira kama Badalabugu Roger Mila Mamutu Digo kana pɔn tigɛ dɛ silamɛkɛ dɔ bɛ yen k'i bɛ misiri jɔ k'a di mɔgɔw ma ne y'i tanu de ne m'i tanu ko parce que k'i ye diko mɔgɔ ye dɛ i y'a faamuya ne mako foyi t'i ka wari la i ye ɲumanya de kɛ ne bala y'a fɔ mun tɛ yen n'a ye misiriw jɔ ni ne sera a ma ne b'a fɔ mais ka taa fɔ ko ne y'a fɔ ko ne k'i ka karamɔgɔ to i ka karamɔgɔ n'a ye pɔn tigɛ k'a bɛ jamana ɲagami ne bɛ taa da ku la ne ye ɲumanya kɛ n b'a fɔ n'i ye juguman kɛ n b'a fɔ ne ka foyi t'i la ne balola ka se nin ma bilahi ne m'i deli ne t'i deli i ka dɛrɛmɛ tɛ ne fa kɔnɔ a tɛ ne ba kɔnɔ a tɛ n mɔkɛ kɔnɔ a y'a faamuya ne kuloma sama an ka dugu sigi ka sɔrɔ u t'u den bilahi ne mako foyi t'i la tile k'i kɔ n'i ɲɛ pɛrɛ mais n'i ye ɲumanya kɛ hali sini ne b'a fɔ ni i y'a faamuya Badalabugu Roger Mila ne y'a to i san pɛrɛn kan kun ci n'a ye ɲumanya kɛ sini ne b'a fɔ ne mako foyi t'i la ne ye fantankɛ ni mɔgɔba de fa de b'e la ne mago de b'e la tile k'i kɔ n'i ɲɛ pɛrɛ n'i ye ɲumanya kɛ ne b'a fɔ c'est ton problème n'a y'i ja kana ɲumanya kɛ i k'a layɛ ni ne da bɛ t'i tɔgɔ la juguman kɛ n bɛ taa da i ku la mais n'i ma ɲumanya kɛ i taara i sigi i da tɛ jamana ko la ne tɛ ɲɔgɔn ye sira la koyi fa b'e la ne ye fantankɛ ni mɔgɔba de donc Seru Nantume a ye kɛri bila dɛ engrais ko marché ko in tɛ se ka taa kɛ tan ministre vraiment ministre mun bɛ yen n'o ye Modibo Keyita ye i Keyita an yɛrɛ kun siranna Keyitalakaw ɲɛ koyi parce que IBK y'a dagajalan den ci an bɛɛ da Ibrahim Boubacar Papa Noël ka kuma tɛ faamu Sɛbɛnikɔrɔ Grand P
Keita la ka lara son suma ye Moro Keita ye jamana jɔ Keita la ka ye jamana jɔ Keita la ka y'a ci Keita la ka ye jamana jɔ Keita la ka y'a fili bon ni Keita o fana bɛ ka na tuguni alhamdulillah k'u bɛ jamana jɔ ka ɲɛ an b'u fo k'u barikada Modibo Keita ministre de l'agriculture i bɛ fo k'i barikada parce que ni an ka sɛgɛsɛgɛliw tɛ ka taa bɔ nin kan an kun t'a dɔn ko nin de b'a la wa bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko ɲɔnɔ engrais ko marché bɛɛ b'a dɔn ɲɔnɔ ka bɛɛ b'a dɔn o tun bɛ mun bolo a nana segu de ko n'e tɛ sɔnni kɛ e ta kun Jajeba ta kun ok mais bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ engrais ko ka gɛlɛn ɲina parce que engrais bɛ bɔ Ukraine de o guerre min b'an kan bɛɛ b'a dɔn Asimu bɛ nin bɛɛ dɔn n'aw ye bon donc ça marché dayɛlɛla aw de perdira koyi mais fɛn min ye ka taa fɔ mɔgɔ lankolonw i y'a fɔ Clément Dembélé ninnu ni Arasa ninnu ni Tete Kulo ni Tete Kulodenw labɔ ka na k'u bɛna fanga mɔgɔ dɔ tɔgɔ tiɲɛ o tɛ kɛ koyi fanga mɔgɔ tɔgɔ tiɲɛ ni mun nana k'i bɛ fanga tɔgɔ tiɲɛ an b'i ba ni mun nana k'i bɛ fanga tɔgɔ tiɲɛ an b'i fa ni mun nana k'i bɛ fanga tɔgɔ tiɲɛ an b'i ba ɲɔgɔnɲɔgɔnni an b'i fa ɲɔgɔnɲɔgɔnni an b'i ba ha an b'i fa ha voilà ok soit i k'i da de sunu an b'a ka du bɛɛ a bibim a babaw ni k'i bɛ kuma an b'i yɛrɛ bibim k'i yɛrɛ babaw tout classe donc alhamdulillah rabbil alamin ministre fɛn o fɛn n'u bɛ ka baara kɛ aw bɛ fo k'aw barikada parce que bamananden mana ko ko minɛ dabakala k'u ko a malo k'u b'a bolo ala ye Mali da k'a fɔ k'a ka hɛrɛ bɛ sɛnɛ de la Modibo Keita ye Mali mara ni sɛnɛ de ye y'a fɔ Sunjata Keita tile la sɛnɛ de tun bɛ yen Musa Traoré tile la sɛnɛ Mali n'i ye Mali talen ɲɛ kuma o kuma fo sɛnɛ de ka kɛ o de kama ala y'an ka jamana da a b'o jateminɛ ni masakɛ ɲuman bɛ jamana kunna mun tɛ jamanadenw tɔnɔ a bɛ dɔn samiya de la bɛɛ b'a dɔn san mun nana Mali la ɲina bɛɛ b'o dɔn ok parce que ni masakɛ ɲuman bɛ yen ala b'a yira o la ni sanji de ye y'a fɔ parce que ala ye Mali da sɛnɛ de kama Mali président fɔlɔ Modibo Keita ala ye Modibo Keita fa tɔgɔ kɛ daba ye Mali président filanan y'a fɔ Musa Traoré ala y'o fa tɔgɔ kɛ kaba ye Mali président sabanan Alpha Umaru Kunare ala y'o fa tɔgɔ kɛ dugukolo ye donc ala ye daba d'an ma y'a fɔ a ka kaba d'an ma ka dugukolo d'an ma daba ni kaba ni dugukolo o ye sɛnɛ ye y'a faamuya wa donc daba sɛnɛ bɛ kɛ n'o de ye y'a faamuya kaba o ye ɲɔsi de ye dugukolo sɛnɛ bɛ k'o de kan donc kaba ni daba ni dugukolo aw bɛ fɛ ala ka ci jumɛn fɔ an ye bilen o tuma ala bɛna kuranɛ de jigin an kama ou bien a bɛna kira wɛrɛ de ci k'o fɔ an ɲɛna donc alhamdulilayi rabbil alamin bɛɛ ka sɛnɛ kɛ sɛnɛkɛ ministre an b'e de bolo sɛnɛkɛ ministre jamana sirilen b'e de la sɛnɛ ni mɔni ni baganmara ministre de la culture agriculture an mago b'e de la e ma n'i jɔ i jɔyɔrɔ Mali bɛɛ bɛ se wa e ma n'i jɔ i jɔyɔrɔ Mali bɛɛ bɛ content sinon Modibo Keita ministre de l'agriculture ne bɛ kuma dɔ f'e ɲɛna Modibo Keita tile la billahi ekɔlidenw y'u bolo fara ɲɔgɔn kan complet kelen kelen k'a bila ka taa di i y'o faamuya wa k'a bila ka taa di Corée du Sud ma Corée du Sud mais u y'anw dan ni sɛnɛ de anw de tila olu de tilala ka tila ka balo di anw ma dɔn na y'a faamu Musa Traoré tile denmisɛnninw olu y'u bolo fara ɲɔgɔn kan y'a faamu ani complet kelen kelen 44 ni complet kelen kelen première cycle k'a bila ka taa di Sud-Africains ma bi olu de bɛ balo di anw ma Sud-Africains i y'o faamuya wa Modibo Keita tile la u y'u bolo fara ɲɔgɔn kan k'a bila ka taa di Fidel Castro ka jamana na i y'a faamuya olu tilala ka anw dɛmɛ o kuma mun bɔnɛ binna anw kan parce que an ye an yɛrɛ dɛmɛna de bila anw ye i y'a faamuya wa anw yɛrɛ dɛmɛna de bila anw yɛrɛ dɛmɛna ye jumɛn o de ye sɛnɛ parce que la i y'a faamuya bala ka di dunun ka di i y'a fɔ gitari ka di i y'a faamu mais kolonkalan dunu mankan ka di ka tɛmɛ dunu bɛɛ kan ni foroba n'a ma goya falatɔw tɛ fa mais foroba n'an goya don o ye falaw fa don ye donc an k'an ka sɛnɛ ta ba la an jigi ye e de ye engrais san wɛrɛ engrais ko o prépareli daminɛ san wɛrɛ sɛnɛ ko o prépareli daminɛ sisan Modibo Keita i y'o faamuya e tɔgɔ n'o fɔra n'o ye ɲuman kɛ o tɛ bali Mali si la ministère la ni Modibo Keita tɔgɔ dɔ ye baara kɛ billahi Mali bɛɛ sigilen don n'o ye ni Modibo Keita tɔgɔ ye Mali bila ɲɛ Mali sigilen don n'o ye parce que la o ye a fa ka baara kɔrɔ ye ni misiba kɔrɔ ko bugu wɛrɛ kɔnɔ ni bere wɛrɛ ye a laminɛ n'a ye wɛrɛ fara ka t'o nɔfɛ a fa bɛ deli ka wɛrɛ fara ka taa berew nɔfɛ ni dununkɔrɔnin ko kukuruku ni dununkɔrɔnin wɛrɛ y'a laminɛ n'a bɔra fɔlɔ fɛ a fa bɛ deli ka bɔ fɔlɔ fɛ bɛɛ ka k'i fa den bɛɛ k'i fa ka baara kɛ Modibo Keita alhamdulillah rabbil alamin sɛnɛ Asimu tɛ se k'a bɛɛ ɲɛnabɔ ni mun kalifara mun na o k'o ɲɛnabɔ bɛɛ ɲɛ bɛ ministre des affaires étrangères ka baara la i y'a faamuya wa
bɛɛ ɲɛ bɛ premier ministre ka baara la bɛɛ ɲɛ bɛ fana ka baara kɛtaw la alhamdulilahi rabbil alamin salon Mali kɛra premier sɛnɛ na y'a faamu engrais dila ninnu ma wuli k'o kɛ o Mali ye mun sɔrɔ a kun tɛ deli k'o sɔrɔ donc e bɛ fo k'i barika da alhamdulilahi nɔgɔ kɔrɔ an ka farafin nɔgɔ o dilanni a ka suma mais et puis ale caman sɔrɔ man di an b'o bɛɛ dɔn y'o faamuya wa mais an ka taa dɔn mais ko bɛ ɲɛnabɔ ten mais aw mana fɔ ko ni sa bɔra ka bere min to mɔgɔ bolo k'i b'o kɛ k'a bugɔ kuma in ye tiɲɛ dɛ ni sa bɔra ka bere to mɔgɔ ka bere min t'i bolo i b'o de kɛ k'a bugɔ mais ni sa bɔra ka cɛbakɔrɔ sɔrɔ ɲɛgɛnɛkɛ la bere b'i bolo dɛ mais o tɛ sa bugɔ bere billahi ni sa bɔra ka bere min t'i bolo i b'o ka bere min to cɛbakɔrɔ bolo i b'o kɛ k'a bugɔ tiɲɛ don mais ni sa bɔra ka cɛbakɔrɔ sɔrɔ ɲɛgɛnɛkɛ la bere b'i bolo mais est ce que sa bugɔ bere don hali n'o kɛra sa bugɔ bere i bɛ sɔn k'o kɛ ka sa bugɔ bon ya kana balaba wallah va butu ni sabura ka bere min t'i bolo bilayi wo kɛ ka bugɔ tiɲɛ don dɛ mais ni sabura ka cɛbakɔrɔ sɔrɔ ɲɛgɛnɛkɛ la cɛ bere dɔ b'i bolo mais o tɛ sa bugɔ bere ye dɛ bon denmisɛnninw ko ne ko zana don ko n'i ye kamalenkɔrɔ dilankolon bila sako nin na k'i tɛ tɛgɛrɛ fɔ ko sako nin kɔrɔ c'est-à-dire sako nin bɛ wele sako nin k'i pan k'i sen ci bobara la n'i ko mɔgɔw k'u pan k'u sen ci u bobara la k'i pan k'i sen ci bobara la i y'a faamu k'i pan k'i sen ci bobara la o de bɛ wele ko sako nin donc n'i ye kamalenkɔrɔw caman ba waraka k'u déshabiller k'u bila k'u pan k'u sen ci u bobara la est ce que mɔgɔ bɛ tɛgɛrɛ f'u kun tɛgɛrɛ fɔkan dɔ bɛ bɔ mankan dɔ kɔni bɛ bɔ bɛrɛ t'o ni tɛgɛrɛ fɔkan cɛ dɛ a n'u ka kɔrɔw de donc bamanankanw don quoi wallah va vous tous kana balaba ministre tɛmɛ n'i ka baara ye Keita tɛmɛ n'i ka baara ye i ye mun k'a ɲɛna 15 milliards de bɛ deli ka di u b'o bɛɛ yurugu i y'a faamu k'a sɔrɔ la kow ma gɛlɛya kow gɛlɛyara 17 milliards dir'i ma ka kow gɛlɛmanba de to donc o 17 milliards i y'a kɛ cogo min na a bɛ kɛ ten de n'a ma bɛn mun ma o ka taa ka bɔ yen wa foyi ma diya an ye i ye engrais feere i y'a marché dayɛlɛ bɛɛ ye i y'a dama ka kan bɛɛ ye o de digilen don i y'a faamuya wa engrais feerelaba ninnu na o de digilen don engrais marché tigi ninnu na tile k'u kɔ n'u ɲɛ pɛrɛn tile k'u kɔ ni ɲɛ pɛrɛn foyi t'a la mɔgɔ si tɛ se k'i bɔ i place la parce que Asimu b'a bɛɛ kalama miyanka kɛ one love à vous tous kana balaba a dankisɛ dan makisɛ kumaba di one love à vous tous bon vendredi